Mau an b'aw fo dante foli mun na aw fɛn fɛn sɔgɔlen don Mali kunnafoni TV la ni wagati in na an b'aw fo dante foli mun na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an b'aw ladɔnniya sa k'a fɔ ko nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen an kɛlen don ka mun sigi sabula bi ye sunkalo nin ye bi ye ale tile 26 ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen sa ni o ye Layilatul Kadiri spécial Layilatul Kadiri an bɛna kuma an ye wele bila an ka karamɔgɔba dɔ ma ale bɛna a da don Layilatul Kadiri la a womisɛnw na nafa jumɛn bɛ sɔrɔ a la maaw kan ka bato sugu jumɛn kɛ yaasa maaw bɛ se ka nafa sɔrɔ maa si tɛ fɔ nafa kɔ cogo min na donc a bɛna a da don la ko o ɲɛfɔ aw ye ka kɛnɛ in ka a ɲɛnamaya aw ye sa aw balimakɛ ni aw denkɛ Sheikh Umar Sidibe ale bɛ ka kɛnɛ in ka a ɲɛnamaya aw ye an bɛna ustaz an b'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ karamɔgɔ Bajan Sako i ni wula somɔgɔw bɛ di i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la folikan jumɛn b'i bolo ka di lajɛbagaw ma ni wagati in na yan'an ka don babu kɔnɔ. Waalaikum salam. Salim. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Amin. Amin Rabbi Allah. Kosebɛ. Kosebɛ. Ya Rabbi. Ne tɔgɔ Ustaz Moriba Sako ne ye Bamakɔkura Alimami filanan ye wala ne ye madrasa karamɔgɔ fana ye alhamdulillah ka wele sera ma bi ko an kana ɲɔgɔn baro ɲɔgɔnya Lailatul Kadiri hukumu kɔnɔna la o de kɛra nale ye o kuma bɛ foli bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an bɛɛ sababa alhamdulillah Lailatul Kadiri arabukan de don arabukan a bɛ fɔ su ma ko lelu donc Lailatu comme nom féminin de don o la an b'a fɔ ko Lailatul Kadiri nka kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ b'ale fana kan parce que a bɛ fɔ ko latigɛ su an bɔra sunkalo kɔnɔ tile 15 la o ye laɲini su ye Ala bɛ décision bɛɛ lajɛlen ta o de la sunkalo kɔnɔ tile 15 sunkalo kɔnɔ tile 15 u b'a fɔ ma ko o ye latigɛ su ye laɲini su ni Ala bɛna jɔn min kɛ faama ye walima a bɛ kɛ fantan ye walima a bɛ kɛ banabagatɔ ye walima fɛn fɛn bɛna kɛ a décision bɛɛ lajɛlen bɛ ta k'a bila nka ni Ala ye sunkalo tile 27 su yɛrɛ na n'o ye bi ɲɔgɔnna su ye a bɛ sɔrɔ k'a finaliser n'an b'a fɔ ma ko k'a waleya donc o de b'a fɔ ma ko latigɛ su o de la ko bɛɛ lajɛlen bɛ latigɛ nin de la a ka di Ala ye a k'a ka jɔn sɔrɔ o bɛ bato kɔnɔna la o la o de la adamadenw b'o cɛsiri bato caman kɛli la Lailatul Kadiri la karamɔgɔ nafa jumɛn de bɛ sɔrɔ Lailatul Kadiri yɛrɛ su ɲanamali la Lailatul Kadiri la nafaba de bɛ Lailatul Kadiri la parce que Ala ko Lailatul Kadiri ko ale su kelen n'i y'a ɲɛnamaya ko ka fisa ni su ba kelen bon su ba kelen dɔnnibagaw y'a jateminɛ a bɛ bɛn san 80 ani san 3 ani kalo 4 ma Allahu Akbar yali est ce que bɛɛ bɛ se k'o balo a ka gɛlɛn donc ni e kɛra ko o su ɲɛnamaya i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ko Ala y'a baraji d'i ma alhamdulillah e kunna jara diɲɛ ani lahara tabarakallah Ala k'an fara jɔn ya Rabbi ya Rabbi karamɔgɔ ni an bɔra a nafa la yala maaw bɛ se ka wuli ka jɔ jumɛn kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula an b'a mɛn dɔw da ka nafila jɔ ko 2 seli Ala ye ka duwawu dɔw k'o kɔnɔna la yala o bɛ se ka kɛ jumɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la alhamdulillah alhamdulillah bato yɛrɛ ye adamaden seko de ye n'a bɔra farda ninnu na i n'a fɔ seli ni hiji ni su ni jakaw olu ye fardaw ye mais a tɔ fɛn fɛn n'an b'o kɛ a bɛ fɔ olu ma ko nafila donc i seko ye min ye nafila la i b'o de kɛ mun bɛ kun i yɛrɛ fɛ mun bɛ kun i yɛrɛ la kira b'a fɔ ko fɛn cinini o ka di Ala ye ni fɛn ba caman ye mun tɛ laban fɛn fitinin i ka dum'a kan o ka di Ala ye ka fɛn belebeleba dɔ daminɛ fanga tɛna se ka mun kɛ i bɛ tila k'a bila tabarakallah donc i ka to k'a kɛ jɔko 2 ye ainsi de suite a bɛ se ka kɛ tagalen ɲɛfɛ i b'a kɛ jɔko 4 tuma dɔ la i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo jɔko 10 plus a bɛ ka taa a bɛ don i la ka taa dɔɔni dɔɔni mais n'i girinna k'i k'a caman kan a ka ca Ala fɛ i bɛ dɛsɛ tabarakallah o de b'a to an b'a ɲini mɔgɔ fo k'a ta dɔɔni dɔɔni Ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma ya Rabbi n hakili la faamuyali bɛ ka sɔrɔ kow la dɔɔni dɔɔni karamɔgɔ maa caman fana ye sɔsɔli kɛ Lailatul Kadiri yɛrɛ a su kan sabula ko a yirala k'a fɔ sunkalo tile 10 laban yala don jumɛn don kɛrɛnkɛrɛnnenya la alhamdulillah o kuma in ye tiɲɛ ye parce que sahabaw ko kira ma ko a k'a dɔn fu ɲɛna kira b'a dɔn nka a y'a dɔn dogo walasa an k'an cɛsiri bato de kɛli la donc a bɛ ɲini sunkalo tile 20 a ye tile 10 laban in na donc 21
mugan saba mugan duru mugan wolonfla an mugan konoton mais don bako ko ne jatemina ke ka caya famba bena mugan wolonfla ka parce que olu ke muna ko lailatul qadr niya a chiffruta abe chiffru konoton ni ma donc ala fo qur'ana kono chien saba donc chien saba mugan konoton atko mugan konoton sigoroma saba konoton sigoroma saba o be mugan wolonfla ma donc olu ka jatina na o mugan wolonfla ka chala fe ka be be odema orla mo chama ya ka basique mugan wolonfla afamna karamo amita ganya fe sabula wakati ba no fe misiri selu be sena olasa sungolo kletan laban i boraka i datu seliko muna ma chama me no luba fuku ka shi selila ko fana kisa be chugo di karamo yala akainwa sabula anga karamo bado be ale fana ko nafata la ka nafaka dogo yala fe jumondo no nafa antega fuku ala ko nafata la nafa alako nafa ba bela jelena asa ala ra nyina fe kanga anyoro majja ka banda ro la sufe ni nafla chama selli kosobe voilà mais il fanga bi se ka monke o de kodo toujours amode fo maintenant amena nafla mesela sa no sufa suban selli nafa bala nga koloro fana bala nafa jumenye alhamdulillah isiko mi bake ka da yera kilema mais kata mikro blala ka mago torona ye mago to wa repo yoro soro ebolo o fene de gundo bato ke to kana na mago do toro ka kirato etika fula solo le tan laba mun namba ke solo kona do be laba misiri kono kosobe atumbo do la do sigila ka qur'ane kala be ki peranai kira kwa mako ni kun sera ki kanji ko do kun cheka kebe ka mago déranger Allahu akbar to yoro qur'ane kala odo la be nyina fe na manya kamba ke misiri kono anga mikro da misiri kono lama donc mago mun ba selo ba me o mun ta selo le fana bugo suno ko kel lafshala tabarak so na fla ko na fa bala mais fente ka foko femi jagwale no ali ame na fla selo mi na safu fana seli mago do ba ke mago do kono ko ni mo sel kitise ka su akamogo o fana kuma ka can kosobe dugu kono nafla mu be seli ni safo temera mogo mana kila safo selila o fana te jagoya nafla de do na ija iba seli na ija iba tuyi tabarakallah ni mami ko ni aseli o fana baraji ga boni etay Allah o daro sono jagwate tabarakallah mo chama ba ko ni ma ale seli dro kitse ga su non na sunte nyoga sharla so e farda ni nafla kosobe donc o te ke tabarakallah o jaranye kosobe ami hakilla jigin ke ka foko ani imam sako ana ale be ñogom bulu ni ale mo kura misri almam flana ana ale be ñogom bulu bi ulada ina ka se ka kuma lailatul qadri ga ana nafa fo ka ta se shuban seli muni obeke mo fe sungolo kletan laba kata suma imam yala amena lailat sungolo yere be kunche ni selimu ye mo be sarakati mun bo ala ni abe fa mako zakatul fitri yala zakatul fitri fana ale fana be bo mun kama imam zakatul fitri ale suna galambade suna mi do suna mi aka galan ko sebe kira yere dumera kan fokata saka fatulika ma be se ka foko wajibi do awa suna wajiba ma kada wajiba don afla be dal ken jogana Allah ka na sebe ni ka ke o de chega ni ka banga ke aka suru farda la me fardate wajibi ale no kosobe o dutiki kelengel na bela jale mbabo eray andika du dewi wa adama de ni abalu gwele no na boli sebi ibabo ye chaye muso ibabo o ngani be mo ka hukumu kono mun jole ndo ina fodu chef de famille ale be joni de ma bela jale tay alhamdulillah tabarakallah na karamo hake ya juma bo mo kelen na sabula o fana gele abe mo soro kosobe hake am be bo folo donuna anga folo doni korobaw la lu kuma fo ko 1 kg 800 donc o de kuma mo ko kelengelen be ko i ka dafa doni ka ke 2 kg pour que ita ka ta ala fe o ka sa ala ta ka ni fo mais ça au conseil ni almamu ka ton no imama na rabala donc o fera non o don kroke o yi nana ni sumani mina yere ka bo ka kabani maloni nyonu ka bela de suma la way volume ni porte kelen ni nyo afam nyola ka fa kabala iba ya bele dama kenye mais nous pose mo iba soro doka grindo e doni donc la ya fa ça anga mali malo ani ko kamalo lu ka ke 2 kg de sang voilà ça sanyo no na to ani sho no angulu ke 2 kg o dan fara fitin do an don cheko kosobe nga karamo ko fendo gele afana be mo dala doni we akanga di mo sugu mama voilà akanga di mo mima normalement
kanga di fantan ni miskina o de ma masa saraka yɛrɛ ali saraka min n'o o ye jagoya ye n'o ye zakatu ye ala ye mɔgɔ qualité seegin de fɔ ko k'a d'olu ma donc anw fɛ yan fan caman na an bɛ taa n'a ye misiri la ka taa n'a ye misiri la ka ɲi mun na a bɛ taa misiri la mɔgɔw fana t'o kun dɔn wa a kun ye basa fantanw de b'u sara alimami na alimami ni zakatul fitri sera an ye fantanw an ye miskinaw ye an ye muso cɛsabagatɔ a b'aw hakili to an na o de la a bɛna misiri la n'a tilara alimami b'olu de se kɛ a b'a tila olu de ni ɲɔgɔn cɛ sinon mais ni e yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔn sigida la ko mɔgɔ min ye fantan ye walima ko cɛsabagatɔ don walima ko yatimaw de b'a bolo i k'i tilen ka taa d'o ma o cɛ ka ɲi o ka fisa ka taa n'a ye misiri la inshallah karamɔgɔ komi wajuru dɔw kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ karamɔgɔ dɔw b'a fɔ ko ɲɔ dɔw b'a fɔ kaba nka yala dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko hali i bɛ se k'a kɛ malo ye walima makɔrɔni mun bɛ se ka dun seli yɛrɛ dun yala o fana kisa bɛ cogo di fɛn o fɛn ni adamadenw b'a dun n'a bɛ se ka mara a bɛ bɔ olu de la donc o la a fɔra ko fɛn mun ka d'an an yɛrɛ ye kuranɛ kɔni b'a fɔ ko lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ko a tɛ se ka ala ka hɛrɛ sɔrɔ ko fo fɛn mun ka d'aw yɛrɛ n'i y'a k'o bɔ an caman bɛ ɲɔ suga dɔw bɔ i b'a sɔrɔ kɔrɔ kasa ni kasaw yɛrɛ b'a la n'a dira yɛrɛ ma yɛrɛ t'a di kosɛbɛ o caman bɛ e bɛna t'o di ɲɔgɔn wɛrɛ de ma e bɛna taa di ala de ma a fɔra ko k'a di ala de ma donc n'i ma ɲɛ o kɔ i k'a kɛ fɛn ɲuman ye ko inna allaha tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiba ala ye masa sanuman a tɛ fɛn foyi fɛ fɛn sanuman tɛ donc i k'a kɛ malo ye walima k'a kɛ ɲɔ ɲuman ye mun cɛ ka ɲi a tigi yɛrɛ b'a ye a bɛ nisɔndiya a la mais i ka taa fɛn na ma fɛn min cɛ man ɲi o fana man di ala ye nka karamɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu bɛ ɲɔ min ni a kan ka bɔ sabula an ye yɛrɛ o mɔgɔ ye ɲɔ min ni a kan ka bɔ ni u ka du bɛɛ ta bɛ bɛn ɲɔ bɔrɔ kelen ma a b'o wari jateminɛ ka t'o wari don malo la ka sɔrɔ k'o malo tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ yala o fana bɛ bɛn yan o fana bɛ se ka bɛn o bɛ se ka bɛn tabarikala nka sariyatigiw kɔni b'a fɔ ala ye fɛn min fɔ k'i k'a bɔ o la i k'a bɔ o de la nka ni i y'a falen ka kɛ malo fana o fana cɛ ka ɲi basi t'o la n'i y'a kɛ malo o cɛ ka ɲi nka kɔni fɔra i k'a bɔ mun na i k'a bɔ o de la o de cɛ ka ɲi sinon a kima n'o y'a valeur ye dɔw b'a ko k'a valeur di nka sariya i b'a dɔn dɔnnibagaw ka taabolo bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fan caman kɔni y'a yira i k'a bɔ a nafsu a fɛn yɛrɛ la a yɛrɛbakun na o ka fisa i ka a valeur di quoi Allahu akbar ala ka faamuyali ko ɲuman da ya rabbi karamɔgɔ komi wagati b'an nɔfɛ kosɛbɛ yala zakatul fitri a bɛ bɔ wagati jumɛn ka taa bila wagati jumɛn na alhamdulillah a bɔli bɛ daga wagati min na ka daminɛ sunkalo tile 27 28 29 c'est à dire ni sunkalo tɔ ye tile 3 ye donc a bɔli jate bɛ se ka minɛ o la mais wagati min cɛ ka ɲi n'a fɔra ko kalo yɛrɛ yɛrɛ dɔrɔn i k'a bɔ yanni ka taa seli kɛnɛ la o de y'a waqtul mukhtar ye wagati min kɛrɛnkɛrɛnnen don a la o de cɛ ka ɲi quoi et puis an ka mɔgɔ an kɛlen don ka fɛn fila ɲagami an b'a fɔ min ma ko mure ani o tɛ mure ye sɔ o de ye mure ye mure ye mun ye mɔgɔ min ye camacɛla mɔgɔ ye o tɛgɛ tila fa o tɛgɛ fila fa o de ye mure ye o mure in bɛ bɔ ni maa mun dɛsɛra ka sun i n'a fɔ bana ou bien kɔrɔ sira fɛ olu b'o min bɔ o ye peut-être demi kilo ou bien dɔnnibagaw yɛrɛ ko k'a kɛ 1 kilo ye donc o ye kilo 30 ye nka mais zakatul fitri o ye mure in ɲɛ 4 de bɛ bɛn zakatul fitri ɲɛ 1 ma donc mais comme arabukan don an b'a bɛɛ ɲagami quoi voilà sinon n'i ko ko mure arabukan na o ye ni mɔgɔ minnu dɛsɛra ka sun olu bɛ fidiya mun bɔ o de y'o ye tabarikala karamɔgɔ walawalali diyara an ye kosɛbɛ hakili la lamɛnbagaw ye faamu caman sɔrɔ a la an bɛ se ka kuncɛ ni dugawu ye yaasa ka se ka sira d'i ma ka taa mɔgɔw laseli inshallah ama ɲini ala fɛ sunkalo ala ka tima yira na ya rabbi ala ka musaka nɔgɔya ya rabbi ala ka kɛnɛya d'a ma ya rabbi a bato ala ka minɛ ya rabbi ala ka nimisa kɛlɛ na amin rabbi seli min bɛna ala ka musaka nɔgɔya amin a fɛrɛ bɛɛ lajɛlen ala ka nɔgɔya ya rabbi allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad amin salatan taftahu lana biha rida wa rahmah wa taysir وتغلق عنا بها باب الشر والشقوة والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين Allah ka duwawu minɛ karamɔgɔ i ni baraji i nali la an b'i fo kosɛbɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ani imam Sako ni ale ye Bamakɔkura misiri alimami filanan ye a n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi wulada in na an ka spécial Laylatul Kadiri o kɛnɛ kan
hakili la faamuyali o caman sɔrɔla la ala ka sunkalo tɔ timɛko ɲuman k'o di an bɛɛ lajɛlen ma duwawu mun ni an bɛna kɛ nin donba in na ni o ye la nuit du destin Lailatul Qadri fana ala ka bato a bɛɛ lajɛlen minɛ jamana ma ala ka sebaya k'o di an ka wolomasiri tabagaw ma kɛlɛdaga la aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ wassalam.